Congo RDC jamakulu farana ɲɔgɔn ka goma kunu tɛnɛ ka taa sibila ka taa mafatulu ma minnu bɛɛ lajɛlen binna M23 jɛkulumaw ka dankari wale senfɛ. After that commotion, Afrique du Sud u ka météo baarakɛlaw ye kangari da jamanadenw ye ko sanji ka nali bɛna to senna u ka jamana fan caman fɛ i n'a fɔ Godeng mara fanfɛyɔrɔw la min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 14 ɲɔgɔnnin bɔnɛ. Nigeria nɛgɛsira dɔ bɛna bila sen kan Abuja dugu ani Kaduna ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ min laseliw kɛra kunu tɛnɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kalo 8 a nɛgɛsira baaraw ɲɔngirilen kɔfɛ ka sabu kɛ lakanabaliya ye. Afrique du Sud ɲininikɛlaw y'a lase kunu tɛnɛ ko baara ɲɔgɔnya sira dɔw bɛna don u ka jamana ni Australie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka sankolo jateminɛlikɛla subahana mansin dɔ dilan ka bila diɲɛ ɲɛfɛ ko radio astronomique. Maroc jamana ka senadolantala Ashraf Hakimi bɛna jouer Espagne jamana fɛ duniya dolantanba Coupe du Monde kɛnɛ kan ka kɔgɔ da a ka jamana kɔgɔ la.